sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Seinabu Cero. An nisɔnjɛlen do k'aw lasɔrɔ VOA Bambara kan walasa ka ɲɛfɔlikaw ye aw ka bi alamisadon novembre kalo tile 2 sanba 2023 tile kunnafoniya kunfɔlɔw la. Kunnafoni bakuruba minnu b'an bolokɔrɔ bi donya in na o de ninnu ye. A yirala k'a fɔ ko banbaganciw olu kɛra sababu ye ka tasuma dɔ bolimafɛn 5 la min yɛrɛ yira k'a fɔ ko cakɛda dɔ ta don cakɛda min bɛ ko EGK ka bɔ Joro Segu mara la. MINUSMA ka cɛdenw bɔlen kɔ Kidal o dugusajɛ Kidal bɛ lahalaya jumɛn na? Mɔgɔw sirannen don fɛnɛ k'a fɔ ko Mali sɔrɔdasi minnu bɛ an fiche population jatigɛlen don kosɛbɛ sabula u bɛ siran fɛn min ye o k'a fɔ ko Mali sɔrɔdasiw ka don Kidal yen nɔ ni fanga ye. Sidi Amar min ni ale yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen don Kidal marabolo ma ale bɛna ɲɛfɔli k'an ye u ka dugu lahalaya bɛ cogo min na ka kɛɲɛ ni kurantigɛ ko gɛlɛyabaw ye fɛn min ye EDM cakɛda ye Mali la ale y'a yira k'a fɔ k'a bɛna ka baaraw boloda cogoya wɛrɛ la min yɛrɛ sen fɛ ani cakɛda minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo ni an k'o ma ko fournisseur a ye dɔbɔ o hakɛ la ka tugu o la professeur Clément Dambele min ni ale yɛrɛ bɛ kulu ma ɲɛmaya la kulu min ka baaraw ɲɛsinen don yuruguyurugu ale ni baarasɔrɔbaliya kɛlɛli ma a bɛna ɲɛfɔli k'an ye fɛɛrɛw la minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka dan sigi ni kuranko gɛlɛya ninnu na Mali kɔnɔ. U ka branchement kolo fɛn fɛn bɛ u ka chinois wele parce que baara kun bɛ riches wele a solution tɛ riches bolo u k'a lajɛ u ka chinois de wele chinois ni indien de bɛ se k'a ko ɲɛnabɔ. Maa dɔw ka yeta la ɲamakalaw bi waleya dɔw kɛ ɲɛnajɛw senfɛ minnu yɛrɛ ti waleya ɲumanw ye. Vraiment nin dabilali ma nɔgɔn bɛɛ lajɛlen bɛ girin girin na wariko ne nɔfɛ ni mɔgɔ tɔɔrɔ wari nɔfɛ o b'i sama kuma dɔ bɛ mɔgɔ yɛrɛ ka fini fara wari nɔfɛ. Sɔni an bɛna Mariam Kuyate ka ni fasirin lasɔrɔ a koɲɛw kan. Aw ni sɔgɔma kokura a y'aw bisimila aw ka bi alamisadon novembre kalo tile 2 sanba 2023 tabalen kunnafoni kɛnɛ kan. Octobre kalo tile 31 su ka dugu jɛ novembre kalo tile fɔlɔ la sanba 2023 maa ŋaniya jugutigi dɔw kɛra sababu ye ka tasuma dɔw bolimafɛn 5 la min yɛrɛ la a yera k'a fɔ ko cakɛda dɔ ta ye nin bolimafɛn ninnu ye cakɛda min bɛ wele ko EGK ka bɔ Joro Segu mara la. Nin waleya jugu min filɛ nin ye o kɛra dugu tilama fɛ nɛgɛ kaɲɛ 3 ka taa bila nɛgɛ kaɲɛ 4 waati la hali n'a y'a sɔrɔ maa n'i ma to a la fɛn min ye kasaraw ye olu kɔni barika bonyana kosɛbɛ. Ka bɔ Segu an ka lasigiden Albert Kalambri ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye a koɲɛ kan. Hali ni maa n'i ma to a la a jirala k'a fɔ kasara in kɔni ye bolifɛn ninnu tiɲɛ kosɛbɛ. Bamoyi Ture ale ye kunnafonidila ye Joro a bɛ wale in kɛcogo ɲɛfɔ an ye. Arabasu ka bɛn su 3 heures fɔ ka taa se 4 heures fɔjɛ ma maa dana jugu de ye bingani wale ta ka ɲɛsin Joro sirabagilalaw ma sira min bɔ Banakɔrɔni ka na Joro n'o gidɔrɔndalaw ye maa dana jugu na tasuma don u ka baarakɛminɛnw na u ka baarakɛminɛn girimanw dɔw minnu bɛ tali kɛ i n'a fɔ u ka citernes ni ka taa se u ka dembele kala ma u ka peliw o kɛra Joro poste la o y'a jira k'a fɔ yen min bɛ mobili 6 bɔɲɔngo olu kɔni tiɲɛni kɛra ɲɛsin ka fara nin bɛɛ kan kunnafoniw y'a jira fana k'a fɔ Joro dafɛ dugu dɔw fana bɛ yen nin wale ɲɔgɔn kɛra o yɔrɔ kofɔlenw fana la. Banankɔrɔ ni Joro sira a bɛ kalo damadɔ bɔ transition jamana ɲɛmaa colonel Asimi Goita ale ye a daba ɲɛfɔlɔw di. Jeni Albert VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Segu. MINUSMA ka cɛdenw bɔlen kɔ Kidal marabolo kɔnɔ o dugusajɛ donya in na ni marabolo kɔfɔlen in bɛ lahalaya jumɛnw na walasa ka caman faamu o koɲɛw kan Mariam Traoré ale ni Sidi Amar masalala min ni ale yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen don Kidal marabolo ma an k'u lamɛn. Bon, situation minnu bɛ Kidal bi an bɛ se k'a fɔ ko maaw kɔni ni tiɲɛnen don kosɛbɛ sabula MINUSMA de ale de tun bɛ na ni fɛn caman ye Kidal yen nɔ o hukumu kɔnɔna na fɛn caman bɛ yen min da tun ka nɔgɔn wa baara fɛnɛ tun bɛ yen nka bi an bɛ se k'a fɔ ko maa minnu tun bɛ ka baara kɛ MINUSMA la u bɛ bi baara t'u bolo wa fɛnɛ Kidal kɔnɔna na ye maa caman tɛ yen sabula bɛɛ bolila a dɔw taara Algérie wa dɔw fɛnɛ nana Gawo fan fɛ mɔgɔw sirannen don fɛnɛ k'a fɔ ko Mali sɔrɔdasi minnu bɛ an fiche population jatigɛlen don kosɛbɛ sabula u bɛ siran fɛn min ye o k'a fɔ ko Mali sɔrɔdasiw ka don Kidal yen nɔ ni fanga ye donc n'u donna ni fanga ye bɛɛ b'a dɔn kasara min bɛ se k'a lase maaw ma.
ne ye Jɛnɛba Lobo Tarawele ka bɔ Kayi radio kɛni a bɛ dugu kunnafoni di a bɛ jamana kiban kunnafoni di a bɛ duniya fɛrɛkɛ naani bɛɛ lajɛlen kunnafoni di ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn an bɛ ministre ka kumaw lamɛn an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. walasa k'a ka tajiw a n'a ka musakako ɲɛnabɔ ka ɲɛ mali la cakɛda min ka baaraw ɲɛsinen do kuranko koɲɛw ma ni an ko a ma ko edm ale ye caaman bɔ a baara ɲɔgɔnw na an ko minw ma ko fournisseur minw ma hakɛ kun be t'i jɔ fɔɔ ma 800 na nga bi a tɔ tora 4 dɔrɔn de ka tɛmɛ ni jamana gouvernement ka o waleya ye fɛn min hakilinaw ye olu kɔni tɛ kelen a koɲɛ kan mariam kuyate fasiri k'a kan an ka lamɛn. Ministri min ɲɛsilen bɛ Mali kuranko koɲɛw ma a ye laseli kɛ ntɛnɛdon min senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko cakɛda minnu bɛ tajiw di Mali foroba kuran cakɛda ma n'o ye EDMSA ye ko o hakɛ bɛ taa fournisseur 800 na min yɛrɛ kelen bɛ ka gɛlɛya bala don Mali kuranko la o kama a y'a laɲini yaasa dɔ ka bɔ Mali kuranko musaka la taji hakɛ minnu bɛ don Mali kuranko da fɛ olu bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛdɔn cakɛda taji feerela 4 olu de bena taji feere Mali jamana ma an bɛ waati min na iko sisan. Tiɲɛ na ni ministre y'o fɔ de 800 fournisseurs à 4 fournisseurs, ça c'est un grand pas ko ɲuman ye. Abdin Mariko ni ale yɛrɛ ye ingénieur ye kuranko hukumu kɔnɔna na a ye ministre ka ni hakilina in fo. Parce que tiɲɛ yɛrɛ la 800 fournisseurs de carburant o ka ca kojugu ni mi cogo dɔ la i tɛna se ka ɲuman ni juguman yɛrɛ woloma ka bɔ ɲɔgɔn na. Dɔw fɛnɛ ka yeta la ko kuran sanbagaw hakɛ ka ca kosɛbɛ Mali jamana kɔnɔ ka sɔrɔ fɛlɛw sabatilen tɛ yen nɔ minnu bɛ se ka dɔ bɔ EDMSA ale ka kuran tata la o kama olu bolo cakɛda taji feerela 4 o hakɛ ka dɔgɔ Mali bɛɛ lajɛlen ma Umu Traore kɛnyɛrɛye baarakɛla don. Ne ye restaurant tigi de ye kuran dunyɔrɔ ka ca kojugu a inventaire ka bon est-ce que 4 in dɔrɔn est-ce que a tɛ dɔgɔya. Yasa hakilina minnu talen filɛ kuranko ministri fɛ olu ka se ka don ba la fo fɛlɛ sinzilenw de ka sigi sen kan Abdin Mariko ka fɔ la. Maintenant ni 4 fournisseurs in tara il faut que moyen de ka ɲini k'o bila sur place mun bi se ka o 4 fournisseurs in k'u jagoya u ka sɛbɛntiya fɛn minnu kɛra u k'olu bɔ a nɔ ma quoi. N'a fɔra ko i kana litre 50 ye i kana ni litre 50 ye ni montant mun fɔra o montant o ka ye o de bi ye fɛn solution ye 4 fournisseurs bi se ka idem kɛ n'u y'u ɲɛsin a ma. Isa Sisuma ni ale yɛrɛ ye sɔrɔ ko dɔnikɛla ye ale ka yeta la ko jamana marabagaw k'u ɲɛsin énergie solaire ma yaasa ka se ka dɛmɛ don Mali kuranko cakɛda ma. Jamana bɛ min kɛ bi ka énergie subventionner n'a y'o kɛ dɛmɛ ye ka se guwaw ma yaasa u bɛ se ka basculer énergie solaire la cogo min na ne hakili la u bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka consommation familiale ninnu fanba ta. Maintenant énergie bɛ min bɔ o bɛ se ka taa unité de production yɔrɔ la parce que tant que ne bolo ni an ma ba don énergie solaire la k'a fɔ an ka kuranko sirilen don gasoil de la a laban bɛ kɛ tuma an solila ka bɔ ka sɔrɔ an ma taa yɔrɔ jan. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ cakɛda 4 minnu subantila ni ka taji feere Mali jamana ma 2 olu bɛna gasoil di taji min bɛ wele ko fiol cakɛda 2 tɔw olu bɛna o di. Mariam Kuyate ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Halisa ka kɛɲɛ ni kuran tigɛlibaw ye Mali la Clément Dambele min ni ale yɛrɛ bɛ kulu ma ɲɛmaya la kulu min ka baaraw ɲɛsinen do yuruguyurugu ale ni baarasɔrɔbaliya kɛlɛli ma Mali kɔnɔ ale kun ye Kajatu Tarawele ka kunundon ma welelen ye Malikura kunnafoni kɛnɛ kan walasa ka ɲɛfɔli kɛ fɛɛrɛw kan minnu bɛ se ka bila sen kan walasa ka dan sigi ni kuranko gɛlɛya ninnu na an k'u lamɛn. Ne fɛ mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ministre ye min fɔ 100 tɛ ala tɛ tan bɔ a ye min fɔ énergie du Mali ka suɲɛliko la fɛn bɛ énergie kɔnɔ min ka bon ni o bɛɛ ye énergie yɛrɛ mun ye jamana ka cakɛda dɔ de don jamana de ta don société privée tɛ o kɔfɛ tuguni énergie du Mali bɛ taabolo min kɔnɔ la jamana kɔnɔna la o ye jamana yɛrɛ ti taa taabolo fɛn min kɔ énergie du Mali b'o jɔyɔrɔ de la. Ɲɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ nin taabolo in na sisan yaasa ka lafiya di population ma.
fɛn min bɛ se ka sɔrɔ énergie du Mali la sisan o ye ka énergie du Mali ta k'a bila présidence ka bolo kan Assimi Goïta ka bolo kan ale dɔrɔn de bɛ se ka énergie du Mali ko ɲɛnabɔ ministre tɛ se ka ɲɛnabɔ directeur tɛ se ka ɲɛnabɔ. Mun de bɛna ɲɛnabɔ? Min b'a ɲɛnabɔ sisan o ye u ka branchement kolo fɛn fɛn bɛ u ka chinois wele parce que u b'a la k'u bɛ riches wele a solution tɛ riches bolo u k'a lajɛ u ka chinois de wele chinois ni indien de bɛ se ka a ko ɲɛnabɔ technologie la courant ko la bi diɲɛ kɔnɔ chinois ni indien de bɛ ɲɛfɛ a ko bɛɛ la k'olu wele sisan branchement kolo fɛn bɛ Mali kɔnɔ u ka transport fɛn fɛn bɛ ka namara ani cakɛda minnu tɛ ka wari sara énergie du Mali ye u k'a bɛɛ minɛ ka jamana nafolo ɲini citerne minnu tununa ni ministre ko k'u tununa u ka taa jamanadenw ka wari ɲini groupe min n'o fana sanna groupe 27 ni 13 nana n'o 13 fana tiɲɛna k'o bila u ka taa o groupe sigi a nɔ la u ka sutuba dilan u ka tila ka banantali tribune Mali ka côté dilan ka selenge groupe ka t'o ɲɛnabɔ sisan u ka gasoil san dabila ka kɛ sulu ye n'o ye sulu jalanba ye o bɛ énergie ko ɲɛnabɔ sisan malo bɛ ɲina kurantigɛko kɔ tant que m'o kɛ fɔ a ye kumaba ye e de nɔrɔ an bɛ san 10 kɛ kuranko tɔ bɛ jɔ ka taa fati nɔgɔya. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnin di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Fɔɲɔgɔnkɔ barika bonyanen do Kidal marabolo la k'a sababuya kɛ diɲɛ keleyatɔnba Nations Unies ka kan min bɛ yen nɔ fɛn min ye Kidalikaw ye olu y'u wasado yen na MINUSMA ka cɛdenw bɔlen kɔ yen nɔ tarata don octobre kalo tile 31 san 2023 o waati kelen in na fɛn min ye kɛlɛ bagabagali waleyaw ye olu b'a la ka kɛ Mali finitigilakaw ale ni kulu maramafɛntigiw ni ɲɔgɔn cɛ ka sababuya kɛ bɛɛ b'a fɛ Kidal ka to a ka mara kɔnɔ ka kɛɲɛ ni fɔɲɔgɔnkɔ barika bonyani ye maa dɔ bɛ yen min sigiyɔrɔ bɛnnen do Kidal ma min yɛrɛ y'a laɲini a kana ko fɔ ale sɔnna ka ɲɛfɔli kɛ MINUSMA ka nin cɛbɔ ninnu taali kun kan Kidal ale ni waleya wɛrɛw minnu b'a la ka kɛ o kɛrɛfɛ a ye o kumakan ninnu di Kajatu Tarawele ka kuma galama la an k'o lamɛn. Y'a ka minɛnw cɛ ka bɔ Kidal tagali kɔfɛ dugu kɔnɔna bɛ cogoya jumɛn na? Non ne bɛ Kidal a ka ca ne san 10 ye n bɛ ɲini ka san 20 sɔrɔ ne bɛ Kidal parce que kuma fɔra a mɛnna ko Mali sɔrɔsiw bɛ na a ko kɛlɛba de bɛ kɛ dugu kɔnɔ depuis tɛ sɔrɔ u ma se yan u daminɛ ni anifisi donc mɔgɔw jatigɛra a mɛnna quoi anifisi kɔfɛ u ye yɔrɔ wɛrɛw ko u taara yen Teseli a jɛlɛw ninnu ko u bɛɛ taara yen ko u ye kɛlɛ kɛ maintenant min ye Kidal ville ye mɔgɔw bɛ siran ce qui fait que mɔgɔ caman bolo parce que kɛlɛ bɛ min kɛ mɔgɔ la mɔgɔ caman y'a dɔn quoi dɔw fa sara dɔw ba sara dɔw teriw sara dɔw ka mɔgɔ gɛlɛnw ba sara dɔw minnu bolola dɔw bolo karila dɔw sen karila donc ni kɛlɛ bɛ dɔrɔn mɔgɔw bɛ sara ça c'est humain maintenant waati min a fɔ ko MINUSMA bɛ taa 2 jours ou bien tile 3 tile 4 k'a sɔrɔ wari ma se mɔgɔw siranna mɔgɔ caman ye wa dɛmɛ bila ka taa a ka sɔrɔ MINUSMA ma taa quoi mais kunun MINUSMA talen kɔfɛ mɔgɔw kɔni siranna ko sɛgɛsɛgɛw surtout a Bamako réseaux sociaux ninnu bɛ mɔgɔw la siran surtout kosɛbɛ quoi ko Mali sɔrɔsiw ninnu bɛ kɛlɛ la wa kɛlɛ ma kɛ MINUSMA taara maintenant kan kɔnɔ minnu bɛ yan olu ye kan minɛ fɔra k'a fɔ ko Bamanci marifatigi ninnu k'olu de taara sigi kan kɔnɔ o kuma ye tiɲɛ ye wa? Oui kuma ye tiɲɛ ye même parce que MINUSMA talen comme olu de bɛ du kɔnɔ wajibu don ko ka do kan kɔnɔ on ne sait pas mais bɛɛ donna u dɔrɔn tɛ dɛ population civile yɛrɛ de donna la population civile yɛrɛ de donna i se min ye u ta mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la tenitigiw b'a la civiliw b'a la bɛɛ taara mais les coups de feu là ma ci mɔgɔ kan a ma ci mɔgɔ kan peut-être c'est pour disperser s'il y a des désordres ni désordre bɛ u ka marifa ci a ka fɔ ko a ka désordre nu débordonner quoi sinon a ma ci mɔgɔ kan. An bɛ don min na ko bi kan mara bɛ jɔn de bolo? MINUSMA yɛrɛ kan fanfɛla la ne ma se parce que fɛn o fɛn n'a fɔ ni k'i t'a la k'a fɔ ko i ka taa dɔn ne ka hɔrɔnya de sɔrɔ moi je peux pas supporter quoi bon kɔni y'a ye mɔgɔw bɛ taga sani kɛ ka bɔ hali sisan ne ma se n bɛ ka mɛn mɔgɔw da ko mɔgɔw bɛ don ka bɔ la civil bɛ don bɛɛ de bɛ don la porte est ouverte à tout le monde. I ko ten ko mɔgɔw kun siranna nka komi kɛlɛ ma bɔ bilen mankan sumayalen don Kidal dugu kɔnɔ bɛɛ b'i ka baara la ko di? Mɔgɔ si ma bali baara la parce que sira ye min ye
n'a fɔra ko minisima bɛ bɔ parce que mɔgɔw hakili bɛ yɔrɔ tɔ ninnu la bɛɛri ninnu ani yɔrɔ tɔ ninnu du moment où minisima bɛ bɔ il y a eu des affrontements violents et puis mɔgɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ u ye kɛlɛba kɛ donc an bɛɛ tun bɛ ka miiri minisima bɔli ni ani mali sɔrɔsi donni a tun bɛ kɛ kɛlɛba ye o de ma kɛ quoi an ma mali sɔrɔsi ye an ma mali sɔrɔsi ye an ma fɔ ye donc mɔgɔw y'a ye fɛn o fɛn min fɔra a ma kɛ tiɲɛ ye donc mɔgɔw et puis foyi ma yɛlɛma mɔgɔw ka baara taabolo la quoi foyi ma yɛlɛma mɔgɔw ka baara taabolo la bɛɛ taara ka baara la mɔgɔ si tɛ bali mɔgɔ si bali ko i tɛ ka baara la bon fo ni siranna komi tɔw ninnu ta kɛ cogo min na fo ni siranna k'a fɔ parce que ni bɔra yanni ka sigi kɛlɛ bɛ kɛ bon n tɛ n ka so sɔrɔ ni bɔra ni kɛlɛ kɛra bali bɛ ne sɔrɔ yen fo ni o discours o jatigɛ de mɔgɔw bali sinon mɔgɔ si ma mɔgɔw bali ko i kana baara kɛ jusqu'ici quand même mɔgɔw sɛrɛnnen don quand même mali sɔrɔsi bɛ na o kɔni o discours o jatigɛ bɛ mɔgɔ la kɔni o bɛ yen mais caman bɔra la parce que a ma kɛ kunun dɔw ko minisma mɔgɔw ye k'u kun b'a la ko k'u ka minɛnw feere mɔgɔw ma dɔw yɛrɛ y'a fɔ fɛnɛ k'u ye marifa feere mɔgɔw ma o kumaw caman bɛ ka fɔ ko dɔw fɛnɛ y'a fɔ yɛrɛ ko mɔgɔ jɛman dɔw kun bɛ yen nɔ ko sɔrɔsi fini tun b'u la ko nazara dɔw y'olu ye yala o kuma ninnu bɛɛ e ye fɛn mɛn olu la dugu kɔnɔ yen wa o ŋunuŋunukan bon ne ala la ne ma mɛn i bɛ ka fɛn o fɛn min fɔ ne ma mɛn n bɛ ka min f'i ye nin ko in mɔgɔ jɛman ko tɛ mɔgɔ finman ko tɛ bɛɛ de don c'est tout le monde mɔgɔ finman yɛrɛ ye min ta hali mɔgɔ jɛman ma ta yɛrɛ ne yɛrɛ fɛ caman ye mɔgɔ finman bolo mɔgɔ jɛman tɛ se ka fɛn o fɛn min tigɛ mɔgɔ finman y'a ta u b'a mɔgɔ si bali k'a fɔ ko e ye mɔgɔ finman ye ne m'a ye n m'a mɛn fana hali n'a kɛra fɔ ne fana m'a mɛn ni donna kan kɔnɔ i bolo sera min na i b'o ta kan a kɛra marifa a kɛra fɛn o fɛn min ye o y'o ta kan mais ne ye min ye kunun finman ma bɔ finman na jɛman bɔ jɛman na bɛɛ ɲagaminen de kun don ne yɛrɛ ma mɔgɔ dɔn olu yɛrɛ dɔ ye hali Tamasɛku ka yɛrɛ ma mɔgɔ si ye k'a fɔ ko u ye mɔgɔ finman bali a ma kɛ bi ne y'a mɛn ko u ye kan datugu sɔrɔsiw ye kan datugu pour éviter les désordres parce que kunun mɔgɔ caman siranna ka taa parce que fɛn t'a fɔ ko Mali sɔrɔsiw bɛ na mɔgɔ caman kun siranna mais comme u y'a ye Mali sɔrɔsiw ma na tilema kɛ jama de wulila tilema kɛ ko ne y'a mɛn ko u ye kan datugu jɔn ye kan datugu jɔn minnu dugu sécurité assuré fɛ c'est eux qui ont assuré la force du camp nin tun ye Kajatu Tarawele ale ni maa dɔ ye min sigiyɔrɔ bɛnnen don Kidal ma min yɛrɛ ma sɔn yɛrɛ kofɔ ma an bɛ don mina ko bi ɲamakalaya ale yelen tɛ ni ɲɛɲuman ye sigidaw la ka sababuya kɛ ɲamakala dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ waleya cɛjugu kɛ an ka ɲɛnajɛkɛyɔrɔw la min yɛrɛ senfɛ u bɛ wari ɲini jatigiw fɛ ɲinitogo suguya bɛɛ lajɛlen na kuma dɔw la minnu yɛrɛ bɛ taa laban kiri ni wɔyɔ la Mariam Kuyate ka fasiri don an ka lamɛn aw y'a faamuya cogo min na nin y'an ye kɔɲɔkɛnɛ dɔ kan Bamakɔ sigida 4nan na Bakɔ Jikɔrɔni wulanɛgɛ kaɲa 4 denbaw fara jalatigiw kan olu fasa da kuma banki biye kurani ba yirikaw sanu dagabana finiw olu bɛɛ lajɛlen bɛ jɛnsɛ kɛnɛ kɔnɔ ni ka jeliw jansa nka waati min don a bɛ maa caman hawja kɛnɛ kɔnɔ ɲamakalaw fara hɔrɔn dɔw kan sabula ni maa ninnu bɛɛ bɛ fɛ u ka sɔn o kama maaw ka nisɔndiya kɛnɛ u bɛ yɛlɛma tuma dɔw la ka kɛ balaw ye jeliw n'u jatigiw cɛ Anta Kone ale ye hɔrɔnmuso ye min fasadala kɛnɛ kɔnɔ nka a ka sɔnni waati a ma nɔgɔya a ma wallahi vraiment nin dabilali ma nɔgɔn u bɛɛ lajɛlen bɛ girin na wariko ne nɔfɛ u bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ wari nɔfɛ u b'i sama kuma dɔ bɛ mɔgɔ yɛrɛ ka fini fara wari nɔfɛ a ma nɔgɔn quoi vraiment Asetu Kante ale ka yeta la k'ali n'a sɔrɔ jeliw b'u danbe la ko o kan'u bali ka baara wɛrɛ kɛ min b'u ŋunafan yasa u danbew kana buruja kɛnɛw kɔnɔ jeliya kojugu tɛ mais adamaden i ka dɔ kɛ quoi dɔkɛbaliya o sen b'a la ka mɔgɔw ka guloki kan sama wari nɔfɛ vraiment sɛbɛnnanko tɛ o tɛ mɔgɔ sɛbɛya ye ni fu kɔni sera ka sira a dira na bɛɛ ka wuli ka dɔ kɛ quoi jeli taama kunna funɛ taama kunna bakilu de ta ka kunna nka n'i wulila k'i lamaga a ka wusa fɛnɛ ka da ni waleya ninnu kan a n'an ka jateminɛw an y'an ka kuma galama tegun jeli dɔw la kɛnɛ kɔnɔ
minnu y'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ hawuja nafolo nɔfɛ kɛnɛw kɔnɔ k'u si tɛ ɲamakala tulobilenw ye. Mamine Sisoko. Ne yɛlɛma ko 7 bɛ ɲamakala ye. N yɛlɛma ko 7 ne yɛrɛ b'a fɔ 17 yɛrɛ. Mais ɲamakala bɛ tɛ ɲamakala ye dɛ. Dɔw bɛ to finiko la. Ka finiko bila Jumasi. Ko wari bɛ sɔn ɲamakalaya la. K'u ka finiko bila ka taa ɲamakalaw tɔɔrɔ. Ɲamakala tɛ mɔgɔ tɔɔrɔ dɛ. Ni ɲamakala yɛrɛ wolo n'a welela k'a ka taa kungo kɛyɔrɔ la. Ɲamakala bɛ taga de. N'a ma taa don min na a bɛ taa sɔn f'a ka so. A ka kan ni mun ye k'o sɔn d'a ma. Anw y'o dɔn ɲamakalaya la. Sa ɲamakalaya kɛra mun ye? N'i ma mɔgɔ ka fini da kanda sama bi i tɛ wari sɔrɔ. Wari ko sɔrɔ yɔrɔ ma. Musokɔrɔ Dumbiya ale y'a ka jeliya sɔrɔ a bayanfan. An ka ale ka kɔrɔfɔw lamɛn. Kunu yɛrɛ kɛ ɲamakalaw a bɛ fɔ ko ɲamakalaw ye mɔgɔ tɔɔrɔ ɲamakala ma mɔgɔ tɔɔrɔ. N'i y'a sɛgɛsɛgɛ hɔrɔn minnu bɛ ka mɔgɔw sama dɛ olu le ye mɔgɔw tɔɔrɔ. Wa lasiran jeliw tɔgɔ tiɲɛna an ma kuma ɲa. Nka bɛɛ ka sabali bɛɛ bɛ wuli fa danbe de la. Nin jateminɛ in bɛɛ lajɛlen kɔ an ye wele bila jelikuntigi dɔ ma sɛgɛsiw ka ɲɛma don. Mali trésor barakɛla kɔrɔ fɛnɛ don. Madani Ikuyate kuma b'i bolo. Fɔlɔfɔlɔ jali bɛɛ a n'a jatigi don. Jatigi bɛɛ n'a a jali don. Mais sisan jaliya tiɲɛna. Jatigiw de ye jaliya tiɲɛ. Ni jatigi min ye wari sɔrɔ ni Ala to ka jeli bɛ caya. N'i ye fɛn sɔrɔ i ka jeli bɛ caya. Jeli mun bɛ bɔ kɔrɔn fɛ o mun bɛ bɔ tilefi fɛ o minnu yɛrɛ b'u jamu kɛ jeli jamu ye ka sɔrɔ jeliw yɛrɛ tɛ olu bɛɛ de bɛ na. Donc mɔgɔw tɛ jeliya ɲini na tugun dɛ. Mɔgɔw bɛ sɔrɔda de ɲini na. Mɔgɔw bɛ dahirimɛ ɲini de la ni jeliya ye. Sinon jeli ka dɔgɔn. Ayiwa yɛlɛma bɛ se ka don ni waleya ninnu na cogo di e yɛrɛ bolo? O tuma pour que ka nin bɛɛ ban f'an ka segin kɔrɔlen de ma. An n'u bɛ segin kɔrɔlen ma cogoya min na a fɔra ko jeliw yɛrɛ de ka danbe la kɔlɔsi. Danbe ye mun ye? Mɔgɔninfin bɔkolo jogo ɲuman min b'i bɔkolo la o bɛ bila minanba min kɔnɔ o de ye danbe ye. Jatigiw bɛ nkalon tigɛ jeliw bɛ nkalon tigɛ sira tɔgɔ ma sarati n'a cɛ n'i ye min d'a ma a b'o de minɛ wa jagoya tɛ i k'a d'a ma. Jeli y'a ka jeliya baara de kɛ dans la société bɛɛ n'a ka baara jeliw k'u ka baara kɛ jatigiw fɛnɛ k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ tɛ jeli ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ laseli min kɛlen filɛ jeliw ma dɔgɔyaman tɛ a kɛ kun ye yaasa yɛlɛma ka don an taabolow la ye u ka ɲamakalaw fan fɛ. Hakɛto bɛ kuma na Mali jeli ni kɔkan jeliw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ. Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. I n'a fɔ ladalako la Siyaka Tarawele bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniyaw di an ma. An bɛ Kitakaw fɛ yen. Kita ni Bamako furancɛ kilomɛtɛrɛ 190 don. Bamako tilebi yan fan fɛ Kita k'i min tɔgɔ Segu Buguni grɛn dɔ bɛ sigi yen n'a tɔgɔ Fédération. Yen grɛn mɔgɔw bɛ hakilina caman falen u ni ɲɔgɔn cɛ sɛnɛntɔlɔntanko kan an n'a mɔgɔ dɔ masalala. Ne tɔgɔ Musa Kante, ne fa Isa Kante, ale ancien footballeur US Kitala. Ne yɛrɛ bɛ yan, ne bɛ district membre ye, je suis le premier vice-président. Présentement n ka baara ye café baara ninnu ani restauration ye. Yan quartier ye Segu Buguni de. Yan sigiyɔrɔ fɛnɛ sigiyɔrɔ kɔrɔba don. Balontana kɔrɔbaw sigiyɔrɔ de tun ye yan ye. A bɛ fɔ yama ko fédération. N'o général k'a fara arbitre ka ɲɛmɔgɔ wɛrɛw kan n'o ye Yakuba ye ani entraîneur pratiquement sportifs dɔrɔn de tun bɛ yan. I bɛ couche fɛn fɛn nɔfɛ ballontan na i b'o sɔrɔ yan. O kama mɔgɔw ko aw sigilen bɛ yan ballontanaw sigiyɔrɔ o yɔrɔ y'a ta k'a fɔ ko grɛn tɔgɔ ko fédération. Grɛn fédération nana ten de. Dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko yan yɛrɛ FIFA de. A bɛ kuma caman fɔ yan dɛ. I bɛ ballontan fɔ yɔrɔ o yɔrɔ e da bɛ maga jamana jɔli la. Jamana dun tɛ jɔ ni politique kuma fɛnɛ ma don a la. An ni politiciens bɛ ɲɔgɔn kan parce que maires b'an cɛma yan. Olu fɛnɛ ballontan kanu u bɛ na an yɔrɔ la. An yɛrɛ ka grɛn président yɛrɛ o de Kita société civile président n'o ye Mamadu Keyita n'u b'a wele Umar Senar. O kɔrɔ ko fédération na yan a bɛ ballontan kisɛw fɔ ka caya. Kɛrɛnkɛrɛnnenya a bɛ mun de fɔ ballontan kan Mali la. N'i y'a dɔn ko ballontan fana ye gɛlɛya caman sɔrɔ Mali la san damadɔ ninnu na. En général n'an bɛ kuma ballontan kan an bɛ kuma aspect bɛɛ kan.
aspect fɔlɔfɔlɔ ye min ye a crise ballontan crise vraiment an ka kuma bɛ passe o kan kosɛbɛ sadisiw bi yan jolibisiw bi yan o n'a ta o ta min y'a uni n'o ye ballontan ye an b'a lajɛ o bi ɲa cogo min na yala waati dɔ bɛ kɛ kita ɲɛmɔgɔw sirantolantana u mago bɛ jɔ aw la yan wa en tant que premier vice président diyagoya de ye k'a fɔ ko mago bɛ jɔ ne la bon n'u mago jɔra ne la e bɛ minnu fana bɛ kɛrɛfɛ ta ni cɛkɔrɔba minnu fana bɛ kɛrɛfɛ an fana b'olu de ɲininka olu de fana b'anw bilasira dibi la o kama mago bɛ jɔ an na hali ni crise interne de don k'a fɔ ko u b'u clubw ni ɲɔgɔn cɛ match o match an bɛ drapeau siri yan fédération na yan drapeau b'an bolo télé filɛ nin ye yan mɔgɔ tɛ neni yan k'a fɔ ko ni joueur ye nin kɛ ka wuli k'a neni ballontan ka di kitakaw ye kosɛbɛ yan ballontan ka di kitaka ye ɲina an ka maintien en première division ni ye public sen bɔ a la a tɔ bi dɔgɔya public ye équipe soutenir de fo k'a fɔ ko n to ten wariko a tari mun don wariko b'a la mobilisation massive derrière l'équipe ka joueurs galvaniser ɲina fɛn dɔ kɛra kita championnat bannen supporters ye soirée organisée ka dîner kɛ ka joueur fɛn fɛn bɛ k'u invité internat la an ka taa dumuni kɛ ka au revoir di joueurs ma a ka mɔgɔ kelen bɛ kɔ kan o la kodɔn don kosɛbɛ Segu Koyita kita bɛɛ lajɛlen n'a fɔra ko Segu bɛ match la an bɛ ɲɔgɔn wele Segu bɛ match la Segu bɛ match la tout kita est solidaire derrière Segu an bɛ dugawu k'a ye kan tɔ man jan Mali bɛ kɔrɔbɔ Mali ka groupe aw bɛ o baro fana kɛ yan aw ɲɛ b'o la cogo di ne kɔni ɲɛ tɛ équipe la k'a fɔ poule nin kɔnɔ min bɛ Mali bali k'a fɔ k'an tɛ poule kɔnɔ kan kɛnɛ kan Côte d'Ivoire kaw fɛ san wɛrɛ 2024 Mali bɛ groupe E la n'o ye Mali ka kulu ye ka fara Mali kan Afrique du Sud Tunisie ani Namibie o groupe E dagayɔrɔ bɛna kɛ Korogo n'o ye Côte d'Ivoire dugu dɔ ye VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka laseli don waati sera ka maliden dɔw lamɛn hamina ni jɔrɔnako min bɛ u la jango an bɛ waati min na i ko sisan VOA Tabale lamɛnbaa jɛkulu ani ɲama ne tɔgɔ de Amadu Ali Jara ne ye maliyɛn bɛ Senegal an bɛ min fɔ an ka jamana ɲɛmaaw ye ani an bɛ bilasiralikanw minnu fɔ u ye an ka kuma ninnu bɛɛ lajɛlen hakɛto bɛ kumaw kan a n'a fɔcogo sisan waati dɔ sera an ka jateminɛ kɛ anw yɛrɛw ka taabolo kan fɔlɔfɔlɔ la n'a fɔra k'i ye maliden ye jamana kɔfɛ i bɛ bonya i tɛ sɔn ko dɔ ma mais an bɛ donni min na i n'a fɔ sisan maliden kɛra maliden kura de ye maliden sansela yɛrɛ de n'a fɔra ko hɔrɔn olu b'a la ka ɲamakalaw ka baara kɛ ɲamakalaw minnu bɛ yen nɔ mais n'olu de kun ye ni kɛlɛ wulila hɔrɔn yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛ taa delili kɛ ka kɛlɛ fara ka kɛlɛ ban ko hɔrɔn de nana ka na bila u place la e m'a ye an bɛ donni min na i n'a fɔ sisan maa caman kɛra kɔnɔtɛ wara tɛ mais maa yɛrɛ kɛra i t'a dɔn min suguya ye min ye sisan kun bilen e m'a ye ka ko bɛɛ lajɛlen soroba ɲaami k'a don ɲɔgɔn na an bɛ min fɔ an ka jamana marabaaw ye olu de bɛ se k'u jɔyɔrɔ fin nin ko la ani an ka maakɔrɔbaw minnu bɛ yen nɔ n'olu ye kodɔnnaw ye olu ani ɲamakala ɲɛmaw u ka fara ɲɔgɔn kan ɲɔgɔn tɛ maliden danbe kɔni an ka baara yɔrɔ daw la ko jamu dɔw bɛ yen ani maliden yɛrɛ kun tɛ sɔn fɛn min ma fɔlɔ ka sin ka taa miliyɔn joli miliyari joli k'a bɛɛ lajɛlen yuruku mais hɛrɛ bɛ si a bɛ tilen danbe kɔni an t'a fɔ ko danbe banna dɛ mais danbe jɔyɔrɔ la kosɛbɛ aw fana n'a y'a sɔrɔ cikan b'aw bolo kalase a bɛ se k'olu bɛɛ lajɛlen ci an ka WhatsApp nɛgɛjuru sira mun na o de ye 0 20 24 30 47 16 aw ka kuma daminɛtɔ aw kana ɲinɛ k'aw tɔgɔ n'aw sigiyɔrɔw fɔ fɔlɔ n'a y'a sɔrɔ aw ye musolaka ye a ka d'an ye k'aw fana ka hamina ni jɔrɔnakow dɔn nin bɛ dan sigi an ka bi alamisa don novembre kalo tile 2 san 2023 tabalen kunnafoni kɛnɛ la min yɛrɛ la Dadi Balaw ye ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la ka kunnafoniyaw fɛsɛfɛsɛ aw ye ne Seinabu Ciro yɛrɛ fɛ sini jumadon ni waati kelen in na ni Ala sɔnna ma an bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw fɔli na sira la kokura aw ni ce aw ka kulomajɔ la Ala ka tile hɛrɛ di